ka anabi ka bɔ dengerela nyama sakɔ ale y'a kalanlen donc hinɛ na fɛn tɛ suma ma nɔ ko suma fana dɛ ka bɔ dengerela ka na Abidjan ka se ka na Benue a b'o furancɛw de taama nyama sakɔ y'a kalanlen.
Esa. Dulu kasih madoni. Jera. Kona jera sangraga. Jige bajera. Kipa dangene nyama sakwa de kabokurugo. Edo ga kalande. Kabo buake. Kabijange. Kani ira srogayo konea. Ina ya. Imana ire irala. Ina le horaya sirade kakatama. Me soma ke nekili ke mafa ke pese ke flene ya sro ko poadela. Ba. Soma chama be. Obi bologo da kale soma ade. Chama ngere mo ka fane ngulo blendo akana katisigi ka fendo sokale chotiga ade. Ka sro yiriguru pato bagade ka cha chotiga irade. Ni jeli ke papa kam nabo turula kan nado ila kan nabo jela kan nado ila ni to ko tere rabila ba somaya andabo ku ye jedo ko la hara ko te na bla la hara la ambela jele mesere fando ni asro ki kala somay ito ku da kashina gi to ko fo je kamme par sabra de ta fo ngalo na soma ke na to bana apaya jagi se ga ko le da ku re kele ba par ga telephone ko la kan ne jeli ka ma par ga umur trawre Trawe tramaga fakuli daba jama jaguli apaye ako jirega ni somade mene jero na maseka ko ba beta so asikilite cheka ba la tur kala ko ne je de koi ne ti dona ne ba faki faranga horonga ne biseka ko kene ni ngon koi ango fo je ko me to kala tebe be kene ka ida ndiga ba ni suguru ni na ba mo so jele sir bokire na go go baraka ena ida ndiga aiwa Komba. Kama sawa na kana fo ope fo. Ka feli ka jama fo. Na Komba. Ne Mohamed Garanyo Surawai. Aiwa. Na ma doni so yere so ya kono. Hey. Ya nya yiri ka do suma ya kono. Aiwa. Ka do sa ko ko fe. Hey. Ma ga sama ka tan do ne ba do. Neni sa ko ani ba ma da sa ya ani nya la ke ko ba du go la to sila. Aiwa. Ili go. Sako bani ko tuna doni tar mali kono. Ese u ka dei. Ida. Inyama. Afamo. Do ta ko na doni. Ba sama hanyo so tegerna. Am yondo. Ida. O kama sama kana nyama sako fo. Feli jama fo. Aiwa. Je kanu de. Amali maliki kanu. Ka dozo kanu baraka. O do inse keneka. Tena doro ke wa pun. Malike ci fo yango wajibi mina. Aiwa. Mana yere ka. Nara dozo ya sira de ka. Yame ko suma dozo do. Ni dozo te suma te. Ami dozo ka baraka dala. Ka dozo fo ka suma fo ka jene fo ka feli jama fo. Shuna kanu kama ni nyama saka shu janza. Ka chama saka shu janza bafla. Ka ngono flauma. Ali bi ka tegere geto ani ablay balo dozo ba tegere dozo ba. Hey! Nyama. Tegere dozo ba mi ablay balo ani tegere geto mu janza ba kele ka tele tele ma. Nyama. Ali bi kama sama ge la kan na fo jama mu janza fana ba kele ka di jeluma. Nyama. Ali bi ka president Bamatu Bamba Boake ka janza fana ba kele ka di ngorfo maliku fana ma. Aba fana da ka bolo madam. Ni flat mona ka shuma ko tunye kala de yedim seni. Kuma ka gele ma. Baraka imadu mala ibarika be me fobo na fege akunye ko paro ka buala esa ka bi so sinsa ne o de fo suma ma se kuma chama ni suma se dale kuma chama kula to an dabla ka barika Ibarika. Ida.
Mami dege pun dua barika, jangan lagi tu, dah barika gitu mama. Mana jalan lah, kan mana kami jamu kerja dong mana. Mana mau mana mereka dong lah. Kami dah pun, mana dah pun, tu lihat dah mau ya kudu keroi. Mana yang mereka dong, berbagai le dong dah keren, semua kurang dah keren. Bukan dah, macam mana itu dorang doya. Bukan dah, ni macam mana itu dorang doya. Tu kalau jalan berapa, dah kena tu berapa. Itu dia kan ada sama mereka kan. Mereka. Aturan mana jaga lagi. Bila dah mula, berbeda kerana mana ni jaga lagi. Bila dah mula, semua nampak kiawan. Mungkin ni mahu mana? Apa je tu yang berapa boleh je macam boleh. Ada mengkopi. Tiang mereka ya meratur mereka ni. Mereka murah. Mereka ni hurufnya murah. Semua bapa mereka ni. Di bola jaga terawal murah. Mereka mula jaga terawal murah. Ingat garam lah. Jangan gaya mana bapa lagi mereka tinggal mereka. Demi dah tu aku mereka ya. Kerana mereka dah berangkat betul ni berana. Alagi dah si jangan ni kita lawan macam mana. Kita juga dah ada ni berana. Terang. Ina jangan kah. Mereka bersuruh nak berapa. Sebab dah aku berana. Jika memang mana semua kaya aku ya. Ni dah kaya berangkat. Mana bola pengadaian lah itu bola. Dia juga dah kumuyi yang kumuyi. Dia juga ni cuma ibu nongol juga pelai kamu orang ni. Karena dia bawa jangan ibu lo. Dari mana kau tidak ada jamaah. Ibu dah mana jamaah ni dah nak berdoa lah ya jamaah pelai kamu orang ni. Isi kali kan ya semua tu member lah. Jadi bah. Mana sih nggak ada punya kira bela. Itulah dunia, itulah rola jamuan. Pokoknya tu malam mana. Kira mangga orang punya rela, punya orang mana benar rela, mami rela. Free mama aja free berapa ya? Selain belawan, aku punya dia sel mana mereka bawa muara mereka, nomor lah mereka. Emigrasi di jalan mana pun ni nggak ada punya kira. Isu nomor kita dari sana nanti dari warilan dari mana. Lagi mereka kono, lagi mereka nonton mana? Traore. Teramaga. Traore flat tuguli nyongo cerane cidige fogate mandanga korok ane dogo. Hey, semaya kuye dia de kuye dara fote ke somare. Cidige ba fakito. Dia sɔrɔ k'i kɛra sɔma ye, n'i y'a sɔrɔ k'i kɛra laturutigi, n'i y'a sɔrɔ k'i kɛra yiritigi, ba dɔ bɛ yiri dɔn o t'a la dɔn dɔ bɛ di yiri dɔn o tɛ kuncɛla den dɔn. N b'a fɛ k'a dɔn ka daminɛ seju la ka taa bila sigi musa la n'i y'a sɔrɔ k'i bɛ se ka ko dilan kɔnɔ k'i bɛ se ka ko ban ni jelikɛ b'a fɛ ka dɔn ka taa lakale subiri ba ne mago bɛ sɔmɔw de la barika Umaru Traore o ye nasi kelen bɔ ka di ne ma hali furumuso n'o ye ne o bɛ jarabi ne la. Abarika mana mun de Saka Traore abarika kale jelikɛ yɛrɛ a pasi sanfɛ ko ne ni jelidenw man kan fo k'ale tiri bɛ balo bɛ kɔnɔ dun kan abarika ye dakuruya kelen bɛ dɛsɛ wa mɔgɔ ko jelikɛ k'a minɛ k'i k'a dɔn ko ne ma k'a kan. Traore ɲɛsa de ko ne fɛ ka sini na ne ka kuma kun tɛ yan bari sabula n'a fɛ kɛ kun ye ko balawu ka bɔ a la ne t'i dɔn mɛ n bɛ fɛ k'i dɔn ne ka ne tile kelen jigiya ma n bɛ fɛ i ka kɛ n jigi ye dɔ bɛ maa dɔ bɛ jɔ i jigi kɔrɔ don kelen dɔ bɛ jɔ i jigi kɔrɔ tile saba o bɛ bɔ i jigi kɔrɔ mɛ ne t'o fɛ n'i bɛ se ka jɔ an jigi kɔrɔ an balo n'an saya cɛ i t'i da tigɛ ye n'a fɛ kɛ kun ye ko balawu ka bɔ a la Traore. Kalau kali sebab. Amin ya Rabbi.
Asigila denguli mina bala ka den balo. Bala ka barika do ala. Ko mɔgɔ sensila ko an ka foli ma ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ka Musa fo. Ko ka Magan Sama kɛ fo n y'a karamɔgɔ ye. Ko k'a yɛrɛ denkɛ fo min ye Kɔnɛkɛ ye. K'a ka foli bɛ jama bɛɛ lajɛlen. Ka wa saba di nkɔnifɔ ma. Ka 1000 di jeliw ma. Bana min ka denkuli la ka tɛmɛ n'an don ma. Nkɔnifɔla min bɔra Lakota Jɔrɔnɔ Kɔnɛkɛ. K'aw 1000 d'u ma. Ala ka baara diya. Hinɛ tɛ ne ma kare tɛ ne la. Togola TV sɔn tiɲɛ de bɛ k'an filɛ. Ni min kɛ diɲɛ b'o filɛ dɛ. I barika. Yeah.